y'a faamuya b'a la ka bɛɛ lajɛlen fo ne balimaw bi an sigi kunba o ye bɛn de cerveau parce que kuma cayara n y'a fɔ yan depuis kunu n ko n ye video min kɛ n ko kuma bɛ caya kuma cayara an bɛna a yira bɛɛ lajɛlen na bɛn ye mɔgɔ sugu min ye ni bɛn tɛ ye maliko ye walima ni maliko tɛ maliyɛnw bɛ na juger ni ala na kira sɔnna ka an kanubagaw fo ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ Baculi Ɲangi an b'a fo ka waleɲuman dɔn Baculi Ɲangi an ka foli b'a ye a bɔra ka ji di ɲɔrɔnkaw ma tuguni an bɛ Baculi fo Baculi Ɲangi k'a fo ka waleɲuman dɔn a bɔra ka ji di ɲɔrɔn di sahɛlikaw ma forage k'o di ɲɔrɔn di sahɛlikaw ma Baculi an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na taa ni baara ye foyi t'i la i bɛ ka baara min kɛ fantanw ye bilahi n bɛ n kali ala la cɛ tisi la muso tisi la ala yɛrɛ y'o fɔ n'i kɛra ale ka fantanw fɛ k'a bɛ k'i fɛ n'i y'ale ka fantanw dɛmɛ k'a b'i dɛmɛ Baculi i bɛ sira min kan walahi arijinɛ sira don i y'a faamuya b'a la silamɛya sira don wa sira ɲuman don ni mɔgɔ sugu walahi ko ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ ka tila ani fantanw cɛ o mɔgɔ sugu ko ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ bɔ yen ne balimaw kunu an ye video kɛ yan ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bɛn de cerveau a tɛ tiɲɛ kan tuguni a ta tɛ maliko ye tuguni wa a tɛ danbe yɛrɛ sira kan an y'o kuma kɛ yan mɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ sɔ ni magɔrɔni ye ko video mani bɛɛ ko k'u ka dɛmɛ bɛ bɛn de cerveau ye ko Rasi Balayira ni Jo Bala k'olu dɔrɔn de ko bɛn nin man ɲi mɔgɔ minnu ko k'u ka dɛmɛ bɛ bɛn ye o y'olu ka hakɛ ye an fana y'a faamuya cogo min na an fana bɛ kuma o de kan ne balimaw ne y'a fɔ yan n ko Amadu Dunga Mayiga a ye ne wele yan a ye anw wele yan k'a yira an na k'a fɔ ko o ni bɛn de cerveau tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma sɔsɔ cogo to o la a mɔgɔ minnu tɛ fanga fɛ ni bɛn taara tɛgɛ di olu ma a kɛra fanga jugu ye dɛ fo k'an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye ko an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ kɔ an tugura Arasiba Ciko ko minnu sɔgɔtɔ an taara an kun fɔra kogo kun ni min fana filɛ nin ye an ka soutien b'a ye dɛ a ye maliko kɛ mɔgɔ si m'a fɔ k'a ma baara kɛ Mali kɔnɔ a ye baara kɛ mais bi bi in na a bɛ fili kɔnɔ a ye sira bila o kuma sɔsɔ cogo de to o kuma la an bɛna yira aw la bɛn yɛrɛ ye mɔgɔ sugu min ye hakilina min bɛ bɛn na ka ɲɛsin nin fanga in ma an bɛna dalilu bɛɛ de di aw ma ka bɛn ko ka jɛ a tɛ ko min kɔfɛ tuguni an bɛna o preuve de di aw ma ne balimaw n y'a fɔ yan n ko ani politisiyɛnw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o kuma bɛn yɛrɛ bɛna sɛbɛntiya bi bi in na bɛn ninnu b'a la ko élection ka kɛ mɔgɔ minnu ko Asimi ka san 5 kɛ fanga la o mɔgɔ kelen ninnu b'a la bi ko élection ka kɛ nin tun ye jɔn ka kuma ye kunu jɔn de tun bɛ nin fɔ kunu politisiyɛnw ko an ka taa élection na pourquoi bi bɛn ninnu fana jɔlen don ko an ka taa élection na o ni politisiyɛnw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais n'an bɛ taa an bɛ se Asimi ninnu tigɛra bɛn nin na fo k'u cu bɛn kɔfɛ bɛn ye nin fanga in janfa i y'a faamuya b'a la bɛn tun bɛ fɛ ka juguya ta ka nin fanga in sɛgɛrɛ o bɔra kalama o ye bɛn déposé depuis o kɛra o de ma bɛn bɛn nin ma fanga in tigɛra bɛn na de adama bɛn jara fanga in tigɛra la de i y'a faamuya b'a la bɛn ka vocali bɔra yan walahi fɔ ni mɔgɔ min tɛ ala dɔn sinon bɛɛ b'a dɔn ko nin ye bɛn nin kumakan de ye kuma minnu tun bɛ ka bɔ a da kɔnɔ ni hɔrɔnya don walima ni hɔrɔnkolonya don bɛɛ bɛ n'o sɛbɛntiya bi an tɛ don fali fɛ kulun kɔnɔ dɛ wa an tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten fanga min bɛ yen bi kɛlɛcogo t'a la fanga min bɛ yen bi kɛlɛcogo t'a la ni k'i b'a kɛlɛ i b'i yɛrɛ mago sa ni k'i b'a kɛlɛ i b'i nɛgɛ bɔ maliyɛnw na ni k'i b'a kɛlɛ bilahi malo b'a da fɛ fanga min bɛ yen bi parce que u y'a kɛ jamana ye de nin bɛn kelen ye fɛn fɛn ɲini fanga in fɛ o y'a kɛ bɛn ka laɲini tun ye fɛn fɛn fanga in y'a kɛ agenda fɛn fɛn tun bɛ bɛn bolo n'a y'a di nin fanga in ma bilahi u y'a bɛɛ kɛ u y'a baara bɛɛ kɛ fo ka s'a dan na e bɛ taa min tuguni cɛ kumada t'i bolo nin fanga in tɛ se ka kɛlɛ n'o de fɔ cɛ anw tɛ bɔ ten k'an bɛ kuma mɔgɔ kan ten o anw tɛ bɔ ten k'an bɛ bin mɔgɔ kan ten bɛn ye sira de bila bɛn ni politisiyɛnw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fanga in jugu fɔlɔ-fɔlɔ bi bi in na adama bɛn jara don mais a bɛ ka bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan ka kumaw dabiri walasa maliyɛnw kana faamuya k'a fɔ k'ale bɛ nin fanga in contre la sinon ani nin fanga in tɛ bila ko tɛ ani nin fanga in ɲɔgɔn bila mɛnna ani nin fanga in tɛ kan kelen fɔ bila ko tɛ depuis a bɔra ka nin fanga in dɔgɔya i y'a faamuya b'a la
ko ye hakilina min ta o ye décision min ta ko maliyɛnw ka casque don i y'a faamuya b'a la bɛn tiri sigi ko non k'o tɛ casque don k'o bɛ ban fila de don ka tila ka ni sigi ko Assimi miliyari fara a ka présidentielle wari kan depuis o ko ninnu kɛra fanga y'a bila o fanga y'a déposé parce que u tigɛra a la quoi u tigɛra a la an bɛna yira aw la bɛn yɛrɛ ye jɔn ye ni mɔgɔw n'u bɛ élection ka kɛ bi aw de m'a fɔ ko Assimi ka san 5 kɛ fanga la aw de m'a fɔ ko Assimi ka san 5 kɛ fanga la pourquoi bi o b'a la ko élection o bɛ fɛ ka fanga in kɛlɛ de mais kɛlɛ cogo t'a la kuma fa a n'a ba filɛ ni min b'a ta a ta ni min t'a ta a to yen wa ne ye kuma min fana fɔ a tɛ wuli dɛ ne ye kuma min fɔ wuli cogo t'a la Dunga ye anw wele yan ko Amadu Koyita Keyita Mayiga k'u sera olu ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka Assimi kɛlɛ i y'a faamuya b'a la k'olu sɔnna k'u sera bɛn fana ma ko bɛn sɔnna a k'u bɛɛ b'u n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka nin fanga in kɛlɛ cɛ an ka miiri cɛ an kana tugu mɔgɔ ko ten c'est que ka tugu mɔgɔ ko ten komi nusɔgɔtɔ an k'o dabila hali ka bɛn kuma cogo jateminɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka segin politicien de ka kuma la an ka taa élection na o tun ye jɔn ka kuma ye c'est pas les politiciens là aw delila ka mɛn bɛn da kɔnɔ kunu ko an ka taa élection na olu mɔgɔ kelen de ko Assimi ko k'a daminɛ 6 mois la ko ka taa fo 5 mois la ko Assimi k'a kɛ fanga la ko jamana tɛ se ka jɔ tile kelen ko jamana min tun tɛ yen san 60 k'o tɛ se ka jɔ tile kelen bi n'olu b'a la ko an ka taa élection na o tɛ hɔrɔn taabolo o tɛ hɔrɔn danbe ye da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ mais an tɛmɛna waati la o kunkolo bɛ bɛɛ sabu kɛ hakili bɛ bɛɛ la ka miiri ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na o hakili bɛ ala y'o hakili di bɛɛ ma ala y'o hakili di bɛɛ ma an bɛna bɛn ni kumakan k'a la k'a yira aw la k'a fɔ fanga in jugu fɔlɔ-fɔlɔ bɛn don wa fanga in tigɛra bɛn na fo k'u cun a kɔfɛ u tɛna da a la tuguni parce que a ye juguya ta k'u sɛgɛrɛ an ka bɛn lamɛn mais bɛn ka vocali bɔra yan an y'an ɲɛ tugu a kan walasa ani fanga in bɛ se ka to ɲɔgɔn bolo cogo min na bɛn ka vocali bɔra yan an bɛɛ lajɛlen y'an ɲɛ tugu a kan walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na ni e député kunturu taara i sigi ni fanga in bɛ sunɔgɔ la u ka wuli ten sa baara tɛ ka kɛ i y'a faamuya b'a la Bandiagara binna a donna ta bɔra ta foyi t'a kɔnɔ ka ɲɛsin nin fanga in ma ni juguya tɛ foyi t'a kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la ka nin fanga in kɛlɛ nin fanga in tɛ se ka kɛlɛ bi la aw bɛna aw jɔ ko Bandiagara bɛna bi yan bi la aw bɛna aw jɔ ko Moti mara bɛna bi yan non on ni jugulamɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ mais a tɛ marché yan tiɲɛ ye ala ta de an bɛ tiɲɛ fɔ yan n'a bɛn ni ma o don n'a ma bɛn i ma san pɛrɛn k'i kun ci ala t'an b'a fɔ yan wa an tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten wa cɛw cɛ ko i bɛ nin fanga in kɛlɛ i b'an jɔlen sɔrɔ yan ninnu ka san 2 an ye hɛrɛ sɔrɔ ninnu ka san 2 basigi nana ninnu ka san 2 marifa sanna ninnu ka san 2 faransi gɛnna agenda fɛn fɛn tun bɛ bɛn de cerveau n'a ka mɔgɔw bolo Assimi ninnu y'a baara bɛɛ kɛ fo ka se a dan na a bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ foyi dimi t'u la dɛ fanga in y'u déposé de foyi dimi t'u la dɛ fanga in tigɛra u la de foyi dimi t'u la fanga bɛ k'u ka mɔgɔw bila bɛn bolo k'ale ye kɛlɛ kɛ M5 kɔnɔ ale de ta ye Mali ye bɛn bolo k'olu ye M5 kɛlɛ kɛ i y'a faamuya b'a la fanga in ka fɛn bɛɛ to ale ta la o tɛ marché bi o ça marche pas mɔgɔw tun bɛ M5 ɲɛmɔgɔya la olu ma taa o olu kumakan tɛ ka ci ka ci e ye sansi sɔrɔ ka gɛrɛ faamaw la hakilina min tun b'i la k'a f'u ye u y'a bɛɛ ta ka baara kɛ na e bɛ tila ka na tuguni k'e b'olu kɛlɛ i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kan maa si tɛ tugu i kɔ nkalon kan parce que i bɛ nkalon de kan bi i ni jugulamɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo danbe ma sɔn a ma hɔrɔnya ma sɔn a ma race balayira du l'homme tranquille depuis Paris bilahi ni ye nkalon d'a la ala kana hɛrɛ kɛ n ye ani jugu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi ka da kun jumɛn ka Assimi ninnu tigɛra a la Anga ka vocal la me follow. Ah la me de... Bonjour chers Maliens et Maliennes. Connaissez-vous bien le nommé Ben le Cerveau? Adama Ben Diarra alias le Tché de Kati puisqu'il s'agit de lui est aujourd'hui une figure de proue pour la jeunesse malienne. Du mouvement Tarata Wilenbo collectif de Sirako, en passant par le mouvement On a tout compris, et Ante Abana, touche pas à ma constitution, ce jeune activiste serait-il un manipulateur de la jeunesse malienne? Ben serait-il en train de faire tout ça pour l'argent? Nous avons pu connaître le fond du cœur de Ben le Cerveau, écoutez cette première partie.
Tout d'abord, Ben place ses éléments partout autour des membres de la transition pour défendre ses intérêts et non l'intérêt du pays. Écoutez vous-même. I bɛ mɔgɔ poselen b'a la n ye pion dɔ sɔri bɛɛ ta ka kɔrɔ bɛɛ ne ko maintenant ne kelen tɛ na o i y'a mɛn a y'a minɛ a y'a faga a y'a kɛ tan n kelen de don n bɛ pion dɔ sɔri fan bɛɛ ko ne b'o de kɛ ka n yɛrɛ kɛ olu tɛ ne dɔn. Le pion de Ben le cerveau parmi les ministres était la ministre Founet. Écoutez vous-même. Ka minisiri ye mun na ne y'a bila n kun na n ko bɔn ni Fune kɛra minisiri ye complicité bɛ ne ni a ni ɲɔgɔn cɛ a sɔnnen don a ma a bɛ n kɔ donc a bɛna to ne kɔ pour que an ka se k'an ka kow dilan non seulement pour les élections futures. Pourtant Ben savait bel et bien que Founet travaille pour la France et que Founet est dangereuse dans cette transition. Écoutez vous-même. Kan cɛbilen ka di ani cɛbilen denkɛ ni Masire ka di parce que n b'a dɔn Masire bɛ ko in kɔnɔna na faramaçonnerie ni service de renseignement français kɔnɔ mais n t'a dɔn. Ben est bien informé sur les situations de la France au niveau du Mali. Écoutez vous-même. Parce que Faransi coup d'état gɛlɛya ani Faransi sɛgɛnni min kɛra ta Faransi ko k'u ka service de renseignement min bɛ Bamako quoi k'o de b'a baara kɛ quoi ko sinon k'u tun bɛ se ka nin bɛɛ anticiper o ye Burkina ta kɛ cogo min na k'u tun bɛ se k'a kɛ ten quoi donc u ma coup d'état natɔ ye u ma Russie natɔ ye k'u y'u échappé quoi Mali la quoi ko vraiment u ka service de renseignement de ma baara kɛ hali a sɛ u y'a bɛɛ relevé ni Alahu Taala cɛ. Maintenant, chers Maliens et Maliennes, écoutez comment Ben essaie de montrer son amour pour l'argent et non pour son peuple. 16 millions, oui, le 14 janvier, bolé, sinon 15, amène bolé là. 15 ni moulo bâti. Ne filɛ nin yɔrɔ min na ni dɔrɔmɛ kɛmɛ maralen bɛ ne bolo banque la ɲɔgɔn fa fɔlɔ tɛ yen ma dugukolo sɔrɔ ma so sɔrɔ ma foyi sɔrɔ an b'a minɛ cogo min an b'a dun. Quand la transition a compris tous les complots que Ben le cerveau manigançait alors, Founet a été mis à côté et Ben n'avait plus d'argent. Alors Ben a commencé les menaces contre la transition. Voilà, mais... Écoutez vous-même. Mais ni olu y'an ka kan yɛrɛ tunu i b'a fɔ ne ka personnalité n'an bɛnna a ka ɲi n'an b'a bɛn ni ba cɛ ne pɛrɛ ne k'ale baara kɛ ni Diko ye yɔrɔ bɛ bali la e tɛ ne dɔn ne bɛ nin yɛrɛ de ɲini n bɛ nin yɛrɛ de ɲini. Ben avoue qu'il va activer ses relations rébellion à Kidal si jamais la transition ne lui donne pas de l'argent. Il a même avoué qu'il est en contact avec le fils du Dozo Dogon. Kidal ni faso cɛ n y'a baara suma kɛ sufi dɔ ani bɛɛ kɛra n b'a kɛ positif ye ni bɛɛ ma kɛ ne ma exploser ɲɔgɔn fa fɔlɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ne b'a bɛɛ kalama ne m'a f'i ye ko ne ni tolobaden bɛ ɲɔgɔn. Ben dit qu'il n'a pas choisi des éléments de sa famille pour les placer dans la transition malienne parce que lui il veut pas tomber dans le piège comme la famille de Ibeka. Après avoir compris que Ben est un danger pour le Mali Koura, tous les cadres de la transition ont refusé de recevoir Ben le cerveau chez eux. Très bien. Écoutez la colère de Ben le cerveau. Ben l'homme d'intérêt avoue qu'il sera prêt à travailler avec Mahamoud Dicko si cette transition ne lui donne pas ce qu'il veut. C'est-à-dire, si lui Ben ne gaspille pas l'argent du peuple comme il veut. Il va activer ses réseaux contre la transition. Ben dit que, lui Ben le cerveau, fera tout pour regrouper la jeunesse et les manipuler tout en les faisant sortir les patriotes dans les rues pour mener un combat faisant croire qu'il veut chasser la MINISMA alors que son idée est de pousser ces jeunes leaders fidèles au Mali Koura de se révolter contre la transition. Allez-y dire à Ben le cerveau que nous venons d'afficher son complot. Ben avoue qu'il va pas laisser Founet car Founet s'est laissé découvrir alors il ne laissera pas l'ancien ministre Founet. Écoutez vous-même. Maliens et Maliennes, quand Madouk a journal a visé son propre intérêt, le peuple l'a abandonné,
Quand Rashbash est rentré dans la politique, le peuple l'a abandonné. Eh bien Ben le cerveau se sert de sa popularité devant le peuple pour s'enrichir. Quel sort pour lui, peuple du Mali. Le Mali Koura n'a pas besoin de ça. Ben avoue qu'il est un vrai destructeur, alors nous vous demandons, Ben est-il là pour le Mali ou pour son intérêt? Vive la vérité, vive la paix, vive la transition. Voilà, ne balmo kuma fana bafle, ni fanga ni Ben te ɲɔgɔn fɛ a mɛnna. Ben ye sira bila a mɛnna, Ben ni juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna, Ben ta tɛ Maliko ye a mɛnna. Ras balayira di l'homme tranquille depuis Paris. An bɛ mɔgɔ kɔ mɔgɔ min bɛ jamana fɛ, an bɛ mɔgɔ kɔ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kan, an bɛ mɔgɔ kɔ danbe bɛ mɔgɔ min na. Aw bɛɛ bɔra ka Ben kumakan lamɛn. Mɔgɔ kumakan tɛ, montage tɛ, foyi foyi tɛ. Kuma minnu tun bɛ ka bɔ a da kɔnɔ ni hɔrɔnya kuma don, walima ni juguya kuma don, bɛɛ bɛ nin juge yan. Ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan, k'a ni juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. A yɛrɛ ma segin a kan. Ko ni fanga in ma ko to ale ta la, k'ale pɛrɛlen don ka taa tɛgɛ di juguw ma. A y'a fɔ, a y'a kɛ, ani juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. N ye n kali Ala la, Ala min ka bon n ka kalili ma. Ewa, an ka boli sɔn k'a to bɔrɔ kɔnɔ. Bilahi n'aw ma sabali, ko bɛ min ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ras Balayira de filɛ nin ye ka nin fɔ. Mɔgɔ minnu b'a la bi soutien Ben de cerveau, pititi patata. Nin fanga in tɛ bi mɔgɔ kan, nin fanga in tɛ se mɔgɔ ma, ewa nin fanga in tɛ jɔnmaya ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ. I y'a faamuya b'a la, n'o ma, c'est que n'u y'a dɔn k'i ye jugu sago ye dɔrɔn b'i bila. Ewa n'aw ma sabali, ko bɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye. N y'a fɔ yan dɛ, n y'a fɔ yan k'a ni jugulamɔgɔ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Anw welela yan k'a fɔ ko Ben ni jugu farala ɲɔgɔn kan. A yɛrɛ ma segin a kan. Han? Ka tila k'a ka mɔgɔw place. N ko ale tun bolo, i y'a faamuya b'a la, olu ye kɛlɛ kɛ M5 kɔnɔ, olu de ta ye Mali ye, olu de ta ye nin fanga in ye, n'olu ko fɛn fɛn u ka kɛ, Asimi ninnu ko k'o de tɛ kɛ. N'ale ko fɛn fɛn o de ka kɛ, k'a kɛ dɔ ko fanga ye ale de ta ye. Han? N'ale ko min fɔ k'o de ka kɛ, fanga y'a bila. U y'a bila, o ma bɛn a ma min kɛ, a taara fara juguw kan. N'o nan'i sigi bi ko élection kan, cɛ, ninnu bɛ manipulation de la. N ye n kali Ala la, Ala min ka bon n ka kalili ma, ninnu bɛ nkalonfin de kan. N'u tun bɛ tiɲɛ kan, bilahi ne tun bɛ k'u fɛ, mais o bɛ nkalon de kɔnɔ bi. O bɛ nkalonfin de kɔnɔ bi, bilahi n ye n kali Ala la. O bɛ fɛ ka nin fanga in kɛlɛ de, o bɛ fɛ ka nin fanga in bin de, o bɛ fɛ ka nin fanga in, i y'a faamuya, ka juguw ɲɛdon nin fanga in na de. Mais a tɛ marcher yan. Ça marche pas. N'i y'a ye nin fanga in y'a minɛ, a ma ɲi de. N'i y'a ye a taara kaso la bi, n ko preuve de bɛ yen. Dalilu bɛ yen, olu ma bila. Dalilu bɛ yen, olu ma yira. Cɛ, marché, c'est que miliyɔn 40 taara minɛ commerçant la. K'olu bɛ marché d'u ma. Miliyɔn 40 taara minɛ commerçant la yan. Ko an ka boli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ bilahi. An ka boli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ. Miliyɔn 40 a taara minɛ commerçant la. I y'a faamuya wala, ko jamana olu de ta ye. N'olu ko min o de bɛ kɛ jamana kɔnɔ, k'olu bɛna marché du commerçant ma. K'u yɛrɛ kɛ komi olu ye président ye. O bɛɛ kɛra Mali kɔnɔ yan. O bɛɛ kɛra Mali kɔnɔ ka taa miliyɔn 40 minɛ commerçant la, k'olu bɛ marché du olu ma. Parce que olu de bɛ fanga la, olu de ta ye Mali, olu de ye kɛlɛ kɛ, olu de, c'est que n'olu ko min o de bɛ kɛ Mali kɔnɔ. Miliyɔn 40 o taara minɛ commerçant la yan. An ka boli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ. N ye n kali Ala la, n'aw ma sabali, bilahi dalilu bɛ yen n'olu bilala, dɔ bɛ taa kunfɛ, dɔ b'a yɛrɛ faga. N ka soutien bɛ karisa, i t'a dɔn. Karisa ye Maliko kɛlɛ kɛ, a tun bɛ M5 kɔnɔ. N'a ye sira bila, anw b'a bila. N'a bɛ nkalonfin kan, anw b'a fɔ. N'a tɛ danbe sira kan, anw bɛ yan ka bila danbe sira kan. I y'a faamuya b'a la, ewa tiɲɛ t'a bolo bi, tiɲɛ t'a bolo sini, ani juguw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Ni min b'a ta, ni t'a ta, a to yen. Bɛɛ ye Maliko bila, a mɛnna pewu. A ye Maliko bila, a mɛnna. A mɛnna. An ka cɛ lamɛn. Comment ça s'appelle? Min ye cɛ tɔgɔ Jawara, Damangile. Bɛɛ yɛrɛ bɛ n'a fɔ k'ale fɛn fɛn ɲini nin fanga in fɛ, k'u y'a bɛɛ k'a ye. U kɛlɛkun bi, u juguyakun bi. N'a bɛɛ tun bɛ se ka ɲɛnabɔ san 2 kɔnɔ, Mali tun bɛ kɛ tan. N'a bɛɛ tun bɛ se ka ɲɛnabɔ san 2 kɔnɔ, a bɛ kɛ tan. K'i bonya, bonya dan, ni ma fa, c'est que ni bonya m'i fa, dɔgɔyama o b'i fa. Denmisɛnnin kara a bɛ wurunkunbɛ de ɲini. An ka Damangile lamɛn, a bɛna min fɔ.
Qual est des Maliens, anga janga jamangle jawara la mali fana mina mi fo ben le cerveau ga faire anga janga la ben erel do kere ne re bolo dina fami parce que ben manga critique na sugu do ta ne ben ya korofo do la me ama jane re ben ya kuma kan do be no la me ama jane ne ma fo tien do ai mi fo galulu mais je beneno sagala ka tɛmɛ ba kan bamananw ko ko dɔ bɛ yen a ka ɲi mɔgɔ dɔ da ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ kan fɔbaga dɔw bɛ yen ka tɛmɛ fɔ hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don bɛɛ ni kuma dɔ fɔ vraiment o yɔrɔ man ɲɛ ne bolo a ye erreur kɛ parce que i se ka kɛ mɔgɔ dɛmɛbaga ye cogo dɔ la bi ne ni bɛɛ ne baro kɛ ka sɔn bi ɲɛ ne ko n ko bɛɛ nin yɛrɛ wolo ko in na aw ye wulikajɔ kɛ u ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ani faransi ko don ni fɛn don an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bɛɛ nin yɛrɛ da ko Asimi ye juru don olu la. Ko jamana in ɲɛmɔgɔ ye parce que olu ye ko ko fɔ yɛrɛwolo agenda fɛn fɛn b'u bolo baara yɛrɛ b'an n'u bolo Asimi baara b'aw bolo ye u ko faransi ka taa o gɛnna ko Takuba ka taa o gɛnna ko G5 ka taa o gɛnna ko MINUSMA ka taa o gɛnna u ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra mais cɛ n'i ma misidennin to a sɔgɔma diri i b'a to a wulafɛ bile ne bolo o waleya yɛrɛ yɛrɛwolo yɛrɛ nin min kɛra bɛɛ nin yɛrɛ kan ka miiri k'a fɔ fanga dɔw tɛmɛna parce que an tɛ bila quoi an bɛ kunun de lajɛ o de la o cɛ tɛ jate bagabagali ko ninnu ni lasarani ko ninnu t'anw ta o ni olu t'anw ta i tununa n'a ye u panna n'i ye olu a bɛɛ ni faso cɛ olu t'anw ta quoi parce que anw b'a dɔn saya anw sigilen don an bɛ se ka sa don o don on est prêt à mourir ni Mali kama anw bɛ se ka sa ni Mali ko de don. n bɛ a lajɔya nin tun ye Damangile Jawara ko ale yɛrɛ de bɛ nin wele ko nin fanga ye mun kɛ la ko bɛn ko wallahi nin fanga yɛrɛ ka juru b'ale la nin fanga ye fɛn sugu bɛɛ k'ale ye ale fɛn fɛn ye nin fanga in fɛ nin fanga in y'a bɛɛ kɛ mɔgɔ min y'i bonya e kan k'o tigi dɔgɔya mɔgɔ min ye fɛn bɛɛ to i ta la e kan k'o tigi janfa wa bon bɛn de ye nin fanga in janfa parce que a manipulé ka di rasbati filanan don n'i y'a tulokɔrɔ dumanin fɔ a bɛ tugu e kɔ n'i y'a nɛgɛ ka bɔnbɔ kalamanin d'a ma a bɛ e sago kɛ o mɔgɔ sugu de bɛn nin a kɔnɔ jɛlen don i y'a faamuya b'a la c'est à dire que a nɛgɛ ka di quoi politiciens y'a nɛgɛ u sera a la u sera bɛn na o de la fanga in tigɛra a la billahi nin fanga in preuve b'u bolo dalilu b'u bolo n'u y'a bila don o don a ye to panpan na komi tinɛni a ye to panpan na komi tinɛni bɛn ye Maliko bila pewu billahi n'a ye nin fanga in ladimi billahi o bɛ bɔ ni preuve ye yan preuve bɛ bɔ yan preuve bɛ bɔ yan n filɛ ne ka min fɔ aw ye miliyɔn 40 miliyɔn 60 bɛ ka minɛ commerçant la k'olu bɛ marché du commerçant ma e tɛ président e tɛ foyi e bɛ taa mun marché du commerçant ma nin bɛɛ bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ye ne ko wallahi n'aw ma sabali quoi an bɛ billahi an bɛ jɛ jɔ aw kɔ la quoi billahi nin fanga in tɛ kɛlɛ anw ɲɛna nin fanga in tɛ dɔgɔya anw ɲɛna yan wa bin tɛ kɛ nin fanga in kan yan nin fanga in ye baara min kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ molobaliya foyi tɛ kɛ nin fanga in na yan bɛɛ nin ma ɲi bi a ma ɲi sini a ye sira bila ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o de kɛra bɛn ta ye arasibati filanan Mali révolution o de la an tɛ depuis arasibati ko bɔra la ne tɛ tugu mɔgɔ si kɔ mɔgɔ tɛ n balo n ka sira tɛ mɔgɔ la n'i bɛ tiɲɛ sira kan n b'i dɛmɛ n'i ye tiɲɛ sira bila n b'i bila n bɔra k'a ka vocal k'a la janfan sugu bɛɛ tun bɛ ka labɛn nin fanga in kama janfan sugu bɛɛ tun bɛ ka labɛn nin fanga in kama fanga y'a kumakan bɛɛ resiré ka bɔ n'a vocal bɛɛ dafalen mɔgɔ si ma kuma o don n'o minɛna ka don kaso la ko non ko a ye fanga dɛmɛ dɛ a ye Mali jɔ n'i ye sira bila i bɛ minɛ an bɛ bɔ yen an bɛ na k'a yira aw la k'a fɔ bi bi in na u ni politiciens de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a ye Sidiki lamɛn dɛ. O de kama an bɛ don min na Éthiopie minnu b'an kunna ni filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na kumakan min bɛ bɔ o de ye k'a fɔ ko coup d'État diyagoya parce que an bɛ coup d'État de kɔnɔ n'i bɛ coup d'État kɔnɔ i bɛ siran coup d'État ye dɛ ko ka bɔ coup d'État la. Fɔ coup d'État de kɔnɔ o de kama yɛrɛwolo ko pour que an ka se k'a dɔn ko transition ɲɛna a ma ɲɛ fɛnɛ ka kɛ démocratiquement en mois de février élection ka kɛ ni mɔgɔ min mina o ka fanga ta jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la pour que an ka kisi diɲɛ mɔgɔ tɔgɔ la. O tɛ kuma jugu ye sa cɛ ayi o tɛ position jugu ye sa cɛ parce que an ni ko n'i y'i jɔ o jɔda la fɛɛrɛ bɛ yen laɲini bɛ yen. Hɔrɔnya banna pewu wa danbe yɛrɛ tɛ yen tuguni
John de y'a fɔ ko ninnu ka san 5 kɛ fanga la ni mɔgɔ kelen ninnu de y'a fɔ ni mɔgɔ kelen de ye kɛlɛ kɛ yan ni mɔgɔ kelen de y'a voté assemblée kɔnɔ ye ni mɔgɔ kelen ninnu comment s'appelle assise nationale la ni mɔgɔ kelen ninnu de y'a fɔ ko anw ka ɲɛmɔgɔ k'u ka san 5 de kɛ fanga la parce que ko san 2 tɛ se ka ɲɛnabɔ n'olu nana bi ko élection ka kɛ danbe bɛ min tiɲɛ bɛ min o ni politiciens de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ filɛ nin de ye ni min b'a ta ta ni t'a ta to yen o ni politiciens de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o ni fanga jugulamɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ kuma fa n'a ba filɛ jɔn de tun bɛ ka nin kuma fɔ c'est pas le politicien la Amadou Koita Keita ni fanga jugu ninnu ko an ka taa élection na bɛɛ ninnu bɛ ka segin o de kan bi o ni fanga tɛ kan gɛlɛn fɔ o ni fanga tɛ hakilina kelen na u ta tɛ Maliko ye bi u ta tɛ Maliko ye sini kuma fa n'a ba filɛ an ka taa élection na jama bɛ kɔ hali n'an taara élection na bi Asimi de bɛ gagner hali n'an taara élection na bi Asimi de bɛ sigi ni fanga in su ka fisa ni aw ka révolutionnaire ninnu ɲɛnama ye dɛ fanga min bɛ bi le 5 colonel san 3 bi mɔgɔ si m'a mɛn k'u ye ɲɔgɔn janfa mɔgɔ si m'a mɛn k'u ye ɲɔgɔn labila mɔgɔ si ma deli ka mɛn k'u bɔra ni ɲɔgɔn ye hɔrɔnya min bɛ ninnu na ka bon hakili ma le 5 colonel bɛɛ ni rasibati ninnu jɛra o ma ɲɔgɔn bila o ni mɔgɔ caman jɛra yan M5 kɛlɛ kɛra u bɛɛ ye ɲɔgɔn bila u bɛɛ t'u sigi ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma yan o ma kɛ yan nin sɔrɔdasi duuru depuis o jɛra mɔgɔ si m'u mankan mɛn u ma deli ka ɲɔgɔn labila danbe de b'u la wa an bɛ ninnu dɛmɛ de k'u to Mali jɔ sira kan an b'u dɛmɛ cɛ o cɛ mana bila ninnu na i b'an jɔlen sɔrɔ yan cɛ o cɛ mana bila ninnu na i b'an jɔlen sɔrɔ yan sigilen bɛ bi ko dosow ka ta parce que ani doso dɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo doso dɔw ka ta kuma ninnu bɛɛ fɔra vocal in kɔnɔ depuis kunu o janfa in yera depuis kunu an ka ɲɛmɔgɔw ye janfa in natɔla ye o de la u ye vocal in bila o u y'a dɔn k'a fɔ janfa de bɛna sigi u kama o y'a bɛɛ resiré k'a bɛɛ bila k'a bɛɛ bila janfa in o y'a natɔla de ka jama ɲini nkalon kan ka u yɛrɛ kodiya dosow ye k'u yɛrɛ kodiya jamana kɔnɔdenw ye an ka taa élection na dɛ malo da ka gɛlɛn dɛ nin de kɛra dɛ démocratie a bɛɛ nkalonfin o tun bɛ min fɛ a ma sɔrɔ nin fanga in bolo o bɛ fɛ ka nin fanga in kɛlɛ o tun bɛ min fɛ o ma sɔrɔ nin fanga in bolo kelen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɛɛ nɔfɛ k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ bila place la o y'a ka laɲini fɔlɔ ye i y'a faamuya filanan n'ale ko min fo k'o de ka kɛ on dirait k'ale de ye président ye Mali kɔnɔ mais o tɛ marché o dɔrɔn de tun ka di bɛɛ ye k'a ka mɔgɔ bɛɛ ta n'ale ko min fana o ka kɛ i ye fɛn caman ɲini o fɛ o sɔnna i ye fɛn caman ɲini o fɛ o y'a bɛɛ kɛ i tɛ hakili sɔrɔ ten sa mais ka t'i sigi plateau la foyi ma kɛ Mali kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ sunɔgɔ la o tɛ baara la foyi foyi o ye de ka jugulamɔgɔw ɲɛ don fanga la e tɛ opposant ye i bɛ nin fanga in kɔnɔ o y'i ta baara fana la i b'u ka baara la e ka t'i sigi k'olu lagosi a tɛ bɛn mɔgɔ si ma ye wa c'est que mɔgɔ si tɛ sɔn a ma k'i to mɔgɔw ka tɔn kɔnɔ k'i b'olu lagosi a tɛ marché o mɔgɔ minnu b'a la ko u bɛ bɛn soutenir o y'u ka droit mais bɛn bɛ fili kɔnɔ bɛn ye Maliko bila miɲɛ na race balayera de l'homme tranquille depuis Paris an bɛ Ala dɔn an bɛ kira dɔn an bɛ tiɲɛ de kɔ a ye Maliko bila miɲɛ na tiɲɛ t'a bolo bi tiɲɛ t'a bolo sini wa n'a ma nin sira in bila malo b'a kɔfɛ n'a bɔra kaso la n'a ma hakili sɔrɔ a b'a kɔfilɛ a tɛ mɔgɔ ye a b'a ɲɛfilɛ a tɛ mɔgɔ ye maliɲɛnw bɛ tiɲɛ de kɔ bi fɛn fɛn bɛ ka k'a la bi bilahi tiɲɛ don bilahi ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ ka fɛn fɛn k'a la bi u jo don parce que u ye janfa natɔla ye miɲɛ na wa ko caman bɛ yen dɛ preuve bɛ yen a ka bon hakili ma bilahi dalilu bɛ yen n'olu bilala dɔ bɛ t'i kun fara kogo kun race balayera i tun man ka nin fɔ bɛɛ nin ma ne y'a fɔ n ko ne bɛ mɔgɔ ko de la yan ne bɛ Ala ko de la yan ne bɛ hɔrɔnya de la yan wa ne bɛ tiɲɛ de kɔ yan bɛɛ ye bɛɛ ni soutenir e kelen bɛ t'i sigi bɛɛ ni man ɲi e ye jɔn ye e de ye ne ka téléphone san ka di yan e de bɛ ne ka forfait sara e de bɛ ne balo wa mɔgɔ de ko ne ka na nin kɛlɛ in kɛ yan ne bɛ mɔgɔ de ka bila la yan ni Asimi sira bila sini ni m'a bila o kɔrɔ b'a jira ko n tɛ n fa de ye n tɛ ba de ye an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ yan mɔgɔ fɛn fɛn ye sira bila yan an y'a bɛɛ kɛlɛ yan mɔgɔ fɛn fɛn ye tiɲɛ bila an y'a kɛlɛ yan wa bɛɛ nin bɛ nkalon kɔnɔ bi ani juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo soso cogo t'a la n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye depuis kunu a yɛrɛ ma bɔ ka sɛbɛntiya ko ni nin fanga in m'ale sago kɛ k'ale bɛ taa fara jugulamɔgɔw kan n'an bɛ taa an bɛ se n bɛ segin k'a ka vocal k'a la mɔgɔ minnu nana a y'a lamɛn dɛ
Janfa yanga mɔgɔw y'a natɔla y'a mɛnna. C'est pour cela que o ye cɛ bila kɛrɛfɛ. C'est pour cela que u tigɛra la. A y'a ɲini cogo bɛɛ la walasa n'an ka faamaw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tigɛra la parce que n'a ye fanga sɔrɔ a bɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu faga o ye ɲɛmɔgɔ ninnu de ye. N'a ye fanga sɔrɔ a bɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu b'o place la o ye ɲɛmɔgɔ ni parce que fanga ko fa de b'u la. An ka lamɛn. A ka vocal lamɛn. Bonjour chers Maliens et Maliennes. Connaissez-vous bien le nommé Ben le cerveau? Adama Ben Diarra alias le Tché de Kati puisqu'il s'agit de lui et aujourd'hui une figure de proue pour la jeunesse malienne. Du mouvement Tarata Wilenbo Collecti de Sirako, en passant par le mouvement On a tout compris, et Ante Abana, touche pas à ma constitution, ce jeune activiste serait-il un manipulateur de la jeunesse malienne? Ben serait-il en train de faire tout ça pour l'argent? Nous avons pu connaître le fond du cœur de Ben le cerveau, écoutez cette première partie. Tout d'abord Ben place ses éléments partout autour des membres de la transition pour défendre ses intérêts et non l'intérêt du pays. Écoutez vous-même. Le pion de Ben le cerveau parmi les... Quoi y'a ka nafigi bla fan bɛɛ fɛ fanga a y'a ka nafigi bila simi kɛrɛfɛ k'a ka nafigiw bila moriw kɔnɔ kɛrɛfɛ k'a ka nafigiw k'a ka mɔgɔw sɔri fan bɛɛ fɛ a ka piɲɔn k'u bila fan bɛɛ fɛ walasa i y'a faamuya b'a la o bɛ se ka nin fanga in mago sa cogo min na n'an bɛ taa an bɛ se fanga in y'a dɔn ko janfanti don u y'a dɔn ko kalabanci don u y'a dɔn ko maa ɲɛnama tɛ o de la u y'a déposé kɛrɛfɛ jɔn de bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ bɛn nin kumakan ye jɔn de bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ bɛn nin kumakan ye an ka lamɛn hali bi dɛ. Bonjour chers Maliens et Maliennes. Connaissez-vous bien le nommé Ben le cerveau? Adama Ben Diarra alias le Tché de Kati puisqu'il s'agit de lui et aujourd'hui une figure de proue pour la jeunesse malienne. Du mouvement Tarata Wilenbo Collecti de Sirako, en passant par le mouvement On a... Le pion de Ben le cerveau parmi les ministres était la ministre Founet, écoutez vous-même. Non seulement pour les élections futures. Pourtant Ben savait bel et bien que Founet travaille pour la France et que... Ben bɛ fɛ ka nin fanga in kɛlɛ de Ben bɛ fɛ ka nin fanga in gɛn de gɛn cogo tɛ nin na kɛlɛ cogo tɛ nin na hali ka nin sira in bila i ka segin cogo kɔrɔ la an tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan dɛ n t'i dɔn i tɛ n dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ maliko de la n'i ye maliko bila an b'i bila ka mali ta kuma fa na ba filɛ hali bi an ka lamɛn mɔgɔ minnu bɛ panpan an bɛ bɛn dɛmɛ a ye baara kɛ M5 kɔnɔ de a ye nin kɛ jɔn ma baara kɛ M5 kɔnɔ jɔn de ma baara kɛ M5 an bɛɛ ye baara kɛ M5 kɔnɔ mais min ye o y'o ye ni tiɲɛ nana a bɛ fɔ de. Founet est dangereuse dans cette transition. Écoutez vous-même. Ben est bien informé sur les situations de la France au niveau du Mali. Écoutez vous-même. Faransi kudeta gɛlɛ ani Faransi sɛgɛnni min kɛra ta Faransi ko k'u ka service de renseignement min bɛ Bamako k'o de ma baara kɛ ko sinon k'u tun bɛ se ka nin bɛɛ anticiper u ye Burkina ta kɛ cogo min na k'u tun bɛ se k'a kɛ ten donc u ma kudeta natɔ ye u ma Irisi natɔ ye k'u y'u échappé Mali la ko vraiment u ka service de renseignement de ma baara kɛ ala sɛ u y'a bɛɛ relevé ni Alahu Taala cɛ. Maintenant, chers Maliens et Maliennes, écoutez comment Ben essaie de montrer son amour pour l'argent et non pour son peuple. 16 millions, oui, le 14 janvier, bolé, sinon 15 amène bolé là. 15 ni moulo bâtisse.
ne filɛ nin yɔrɔ min na ni dɔrɔmɛ kɛmɛ maralen bɛ ne bolo bange la ɲɔgɔn fa fɔlɔ tɛ yen, ma dugukolo sɔrɔ, ma so sɔrɔ, ma foyi sɔrɔ, an b'a minɛ cogo min an b'a dun. Quand la transition a compris tous les complots que Ben le cerveau manigançait alors, Founé a été mis à côté et Ben n'avait plus d'argent. Alors Ben a commencé les menaces contre la transition. Écoutez. Écoutez vous-même. Mais ni olu y'an ka yɛrɛ tunu i b'a fɔ ne ka personnalité n'an bɛnna a ka ɲi n'an b'a bɛn ni ba cɛ bɛ pɛrɛn ne k'ale baara kɛ ni diko ye yɔrɔ bɛ bali la e tɛ ne dɔn. M'a fɔ aw ye yan ma nin kuma kelen fɔ aw yan ko Dunga ye n wele ko ni bɛɛ n tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a yɛrɛ m'a fɔ yan n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bin cogo t'a la an tɛ nkalon da mɔgɔ la wa an tɛ bin mɔgɔ kan bɛɛ ni sira de bila bɛɛ nin kɛra fasoden jugu ye bɛɛ ni politisiyɛnw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. O kuma sɔsɔ cogo t'a la dɛ sɔsɔ cogo foyi de t'o kuma la hali bi an ka lamɛn an ka taa. Ben avoue qu'il va activer ses relations rébellion à Kidal si jamais la transition ne lui donne pas de l'argent. Il a même avoué qu'il est en contact avec le fils du Dozo Dogon. Ben dit qu'il n'a pas choisi des éléments de sa famille pour les placer dans la... Voilà, ni Assimi nous sonna à l'état makale que président là d'accord mais nous maso à l'état ma quoi ba betien abo sera de kambika betien ni mi ma famille a ben kainde ben be ka fanga de deme ben te ka fanga indeme ben te ni fanga infe ni fanga ni ben natola ya miena ni fanga ni ben ka janfa ye amiena ni fanga integara ben la amiena ni vocali mbora ni tunga nga uso hakili la. Mais comme il y a famille comment te do outlook on a be vocaline là c'est parce que net on te fait ganda do nimbe là mais sur de nyaba là ha balera e ben doya balera tu manga ni fo balera to cheki nya fo en ko ne be e de kamaya ne te mo kamaya de ne be mali de kamaya ne te mo kamaya de e wa ne te masi sa na kuma fo ya masi tloko dumani ne ta fo ya ne be ça que mali be jo choko ambo tia de fo anga chela me kata ni vocali mbora ya adama ben jira kuma kando dambe keneka horonya keneka aw kanga ben mine choko jume janfanti kalabanti faso de njugu ala me. Bonjour chers Maliens et... ne filɛ nin yɔrɔ min na ni dɔrɔmɛ kɛmɛ maralen bɛ ne bolo bange la ɲɔgɔn fa fɔlɔ tɛ yen ma dugukolo sɔrɔ ma so sɔrɔ ma foyi sɔrɔ an b'a minɛ cogo min an b'a dun. Quand la transition a compris tous les complots que Ben le cerveau manigançait alors, Founé a été mis à côté et Ben n'avait plus d'argent. Alors Ben a commencé les menaces contre la transition. Écoutez vous-même. Mais ni olu y'an ka yɛrɛ tunu i b'a fɔ ne ka personnalité n'an bɛnna a ka ɲi n'an b'a bɛn ni ba cɛ bɛ pɛrɛn ne k'ale baara kɛ ni diko ye yɔrɔ bɛ bali la e tɛ ne dɔn ne bɛ nin yɛrɛ de ɲini n bɛ nin yɛrɛ de ɲini. Ben avoue qu'il va activer ses relations rébellion à Kidal si jamais la transition ne lui donne pas de l'argent. Il a même avoué qu'il est en contact avec le fils du Dozo Dogon. Ben dit qu'il n'a pas choisi des éléments de sa famille pour les placer dans la transition malienne parce que lui il veut... Au-delà bi doso kuma be ka fɔ doso ka ta doso janfa do doso dɛmɛli tɛ doso ka cɛɲa tɛ foyi janfa de b'a kɔnɔ ka ɲɛsin nin fanga in ma élection ka kɛ a bɛɛ janfa i y'a faamuya bala an ka cɛ a y'a kɛ ala kama i kunu an tugura arasiba ci ko tan de ka taa an kun fara kogo an tugura arasiba ci ko tan de ka taa an ta tiɲɛ ne tɛ tugu mɔgɔ si kɔ tuguni nin y'a bannen de pewu n bɛ tugu ala de kɔ n bɛ tugu n faso de kɔ n bɛ tugu tiɲɛ de kɔ. I ma ye bɛɛ a b'a la ko dosow ka ta a n'olu bɛnna ka mɛnna ko ale tuloba denkɛ bɛ contacté la n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala nin fanga y'a natɔla ya mɛnna preuve b'u bolo dalilu b'u bolo u tigɛra la de maa ɲɛnama tɛ n'an ye nin fɔ ko ayi an ta bɛ se bɛɛ ma sigikun t'an na an tɛ mɔgɔ kama yan dɛ wa an tɛ mɔgɔ si sago kɛ yan n'aw bɛ mɔgɔ ko la a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ. N'aw ta ye mɔgɔ ko de a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ hali bi an ka lamɛn an ka taa hali bi an ka cɛ lamɛn. Ne donne pas de l'argent.
Il a même avoué qu'il est en contact avec le fils du Dozo Dogon. Idal ni fasu cɛ ɲa baransima kɛ i sufi dɔ ani bɛɛ kɛra n b'a kɛ positif ye ni bɛɛ ma kɛ ne ma explosé ɲɔgɔn fa fɔlɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ne b'a bɛɛ kalama ne m'a fɛ ko ne ni tolobaden min ɲɔgɔn Ben dit qu'il n'a pas choisi des éléments de sa famille pour les placer dans la transition malienne parce que lui il veut pas tomber dans le piège comme la famille de Ibeka. Après avoir compris que Ben est un danger pour le Mali Koura, tous les cadres de la transition ont refusé de recevoir Ben le cerveau chez eux. Mais c'est normal. Écoutez la colère de Ben le cerveau. Ben l'homme d'intérêt avoue qu'il sera prêt à travailler avec Mahamoudiko si cette transition ne lui donne pas ce qu'il veut. Voilà. C'est-à-dire, si lui Ben ne gaspille pas l'argent du peuple comme il veut. Il va activer ses réseaux contre la transition. Ben dit que, lui Ben le cerveau, fera tout pour... mɔgɔw labɔ i n'a fɔ u bɛna taa minisima de kɛlɛ ni jama bɔra u bɛ sɔrɔ k'u ɲɛsin nin fanga in ma ka nin fanga in bɔ a pilasi la n'u ma sɔn ale ta ma e bɛ nin kuma mɛn i y'a faamuya bala ne bɛ danaya d'a kan tuguni wa e kɛrɛfɛ mɔgɔ ka nin kɛ la walima e teri ka nin janfa ta ka e sɛgɛrɛ e bɛ k'a tigi fɛ tuguni wa la question est là e teri ka nin janfa ta ka e sɛgɛrɛ ka nin juguya ta ka e sɛgɛrɛ e bɛ taa d'a ma tuguni nin sɔrɔsiw ninnu tigɛra a la de parce que a tɛ ala don a tɛ kira don janfanti don fɛn ma yɛlɛma don kuma fa n'a ba filɛ nin sɔrɔsiw ninnu bɛ to yen de nin sɔrɔsiw ninnu bɛ bonya de nin sɔrɔsiw ninnu bilahi an b'u dɛmɛ fo an joli laban an ye hɛrɛ sɔrɔ tile la ka lafiya sɔrɔ lakana bɛ ka sabati e wa tun bɛ nin santasi de kɛ an ka ɲɛmɔgɔw la n'an ma nin kɛ ɲɛ n bɛ tugu di ko kɔ n'an ma nin kɛ ɲɛ n bɛ mɔgɔw labɔ aw kama u fana ja jɔra an ye ale tun bolo ko ale de ta ye Mali ye ale tun bolo ko ale de ta ye nin fanga in ye n'ale ko fɛn fɛn fo k'o de ka kɛ fanga in fana ko n ka cɛ dan bɛ fɛn bɛɛ la dɛ dan bɛ fɛn bɛɛ de la a tun b'u bagabagaso ni tile ni ne ko min o de ka kɛ ale ka mɔgɔ bɛɛ ka place mais ça marche pas mɔgɔ minnu b'a la an bɛ bɛn dɛmɛ o y'aw kungoya bolo ne tɛ bɛn dɛmɛ bi n t'a dɛmɛ sini parce que a bɛ nkalon kan a ye Maliko bila min yɛrɛ ye ne tora a ka ko la dɛ bɛn tellement que Ben sɔnna ka taa tɛgɛ di jugu o yɛrɛ de ye ne faga quoi Ben sɔnna ka tɛgɛ di Amadu Koyita ninnu ma mɔgɔ mun ye jamana danbe bɔ a la mɔgɔ mun ye ala depuis ne kɔni bɔra o kalama ne ye cɛ dépose ni bilahi ni ne bɛ n da bɔ Maliko de la o ka fisa n ka taa fara n juguw kan bilahi k'an sen bɔ a bɛɛ la o ka fisa n ka taa fara jugula mɔgɔ kan mɔgɔ mun ye faso ci ka faso danbe bɔ a la ne mana dimi cogo o cogo bilahi ne tɛ fara olu kan mais Ben sɔnna k'o kɛ danbe bɛ min ɲamɔgɔ ninnu tigɛra la ten tiɲɛ bɛ ɲamɔgɔ ninnu bolo dalilu bɛ yen nin ye ko kɛ n'a bɛɛ dara aw tulo kan bilahi dɔ bɛ juru la a kana k'a yɛrɛ faga ne m'a fɔ aw ye yan n ko 40,000 taara minɛ commerçant la k'olu bɛ marché du commerçant ma e tɛ président e bɛ se ka marché du commerçant ma cogo jumɛn o tun ɲadara de ka kafa mais avec Assimi ça rigole pas avec Modibo Konɛ ça rigole pas avec Ndiaw ça rigole pas n'i bɛ tiɲɛ sira kan o b'i bonya n'i ye tiɲɛ bila dɔrɔn o b'i ye k'i to yen o b'i faga k'i su don e wa nin ye bɛɛ nin kɛlen jugu sago de a tɛ bɔ nin na tuguni an bɛ continuer ka jogo yira maliyɛn denw na n'an ma bonya an bɛ continuer ka bilahi n'aw ma sabali preuve minnu bɛ yen an bɛ ɲɛmɔgɔw wele u b'a d'an ma yan dɛ an bɛ tila ka na jouer yan dalilu minnu bɛ an bɛ tila ka na bɛɛ jouer yan bɛɛ ninnu de b'a la bi ko an ka taa élection na o mɔgɔ kelen minnu ko Assimi ka san 5 kɛ fanga la politiciens de b'o kɔfɛ o y'a ye n ka cɛ ko in kɔnɔna ka dun ko in kɔnɔna ka dun a ka bon hakili ma an ka taa ni ko in ye dɔɔni dɔɔni ninnu tɛ bin mɔgɔ kan u tɛ mɔgɔ minɛ ten o tɛ se mɔgɔ ma ten n'i y'a ye o ser'i ma fɛn dɔ de bɛ yen et puis la loi c'est pour tout le monde n'i dɛmɛ o t'a la dɛ ni ne taara Mali la bi n bɛ taa kaso la n taara Mali la bi n bɛ taa kaso la n ye fɛn kɛ mɔgɔ minnu na n'o ye plainte dun kama c'est normal n bɛ taa n bo kɛ palan kɔnɔ la loi c'est pour tout le monde i y'o dɛmɛ dɛ n tɛmɛ M5 kɔnɔ kana dan ka kɛ M5 kɔnɔ dɛ hali n'i kɛra alikaba de kɔnɔ n'i ye sira bila bi la an b'i minɛ k'i bila fada la
foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile aw dan ye tile fila kuma de kuma in kɔfɛ mun bɛ yen n'a ka di videomani bɛɛ ye aw kana nin fanga in dɛmɛ nin fanga in bɛ ni aw bɛ nin fanga in ye Mali kɔnɔ n'a ka di videomani bɛɛ ye aw kana nin fanga in dɛmɛ bilahi foyi tɛ kɛ nin fanga in na ne de filɛ nin maliyɛndenw kunkolo b'u kan da la sa maliyɛndenw ɲɛ bɛ tiɲɛ la sa a mɔgɔ minnu bɛ nin fanga in kɔ bi an m'u sara k'u ka tugu nin fanga in kɔ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la mɔgɔ minnu bɛ ka nin fanga in dɛmɛ bi bilahi aw m'u sara k'u ka nin fanga in dɛmɛ u ɲɛ bɛ tiɲɛ de la n'aw nana aw yɛrɛ kɛ komi aw ye ala de kana aw yɛrɛ kɛ jamatigi ye kana aw yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ jama ye ala de ta ye jama ye tiɲɛ de ta ye i y'a faamuya wala Asimi ninnu bɛ tiɲɛ kan bi cɛw cɛ ko i bɛ ninnu kɛlɛ malo b'a da fɛ bɛn de cerveau bɛ nkalon de kan bɛn de cerveau ye nin fanga in janfa bɛn de cerveau ni fanga jugulamɔgɔw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo janfan de tun b'a kɔnɔ ka ɲɛsin nin fanga in ma ka nin fanga in bɔ a place la ale yɛrɛ ka kɛ président o de tun b'a kɔnɔ présidenya de ko tun b'a kɔnɔ ka kɛ président o de ko tun b'a kɔnɔ e ye kɛlɛ kɛ yan Diko ma kɛlɛ kɛ yan o tɔgɔ bɛ fɔ bi yan mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ka ju minnu olu bɛɛ ma gɛn olu bɛɛ ma taa kaso la chacun à son tour ni fɛn fɛn mi tile fali kɔ kan fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ cɛ o cɛ ma sira minɛ malo bɛ nkalon kɔfɛ cɛ bɛ nkalon kan a ye faso janfa i y'a faamuya b'a la a bɛ nkalon kan ani jugulamɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ nin fanga in na mais a tɛ marché yan an jɔlen bɛ ka nin fanga in dɛmɛ fo an joli laban wa preuve bɛ yen de kumakan wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye dalilu wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye ko caman de bɛ bɛn nin kun kan n'a bɛɛ fɔra u ye a bɛ sa cɛ ninnu tɛ blague dɛ yanni ninnu k'i kɛlɛ yanni ninnu ka s'i ma i b'a sɔrɔ o tilala fɛn bɛɛ la fɔlɔ yanni ninnu k'i kɛlɛ o b'a sɔrɔ o tilala dalilu bɛɛ la fɔlɔ o ye dalilu bɛɛ sɔrɔ jugu sago sigilen bɛ whatsapp groupe kan bala yɛrɛ videomani bɛ bɛn dɛmɛ o tɛ o videomani ninnu ka dɔnta hakɛ ye yan o y'olu ka dɔnta hakɛ de ye mais ne bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma bɛɛ ni nin fanga in janfa bɛɛ ni nin fanga in tɛ kan kelen fɔ bilahi a mɛnna ne yɛrɛ ye bɛɛ ni wele siɲɛ joli n ko c'est normal i ni Asimi tɛ ɲɔgɔn ye tuguni n y'a fɔ yen ko c'est normal parce que e ka t'i sigi radio so la en tant que député ko Asimi ye miliyari fara a ka présidentielle wari kan ko kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔdenw na o tɛ ka taa mɔgɔw la murutu k'u bila fanga la e yɛrɛ bɛ fanga min kɔnɔ e bɛ fɛ o ka bin mais a bɛ faamuya cogo jumɛn i bɔra o panpan na i y'a faamuya i ka vocali bilala an y'i défend yan i ka vocali min bɛ ka jouer bi o don an bɛɛ y'i défend ko an ka ɲɛmɔgɔw kana sɔn nin ma o vocali o ma fanga sɔrɔ an bɛɛ tɛmɛna o la i bɛ n'i sigi bi tuguni e de an ka taa élection na dɛ ɲɛmɔgɔw bɛ sunɔgɔ la dɛ banjangara binna dɛ a bɛ fɛ ka jama de ɲini walasa ka nin fanga kɛlɛ jama foyi tɛ sɔrɔ yan maa si tɛ tugu i kɔ tuguni wa e kɛra juguw sago ye e tɛ don da la tuguni n'an y'i cancan yan n ye n kali ala la hali muso ni denw bɛ ban i la kɛlɛ cogo tɛ nin fanga la quelle honte Mali ye révolution filɛ dɛ rasbati filanan bɛn de cerveau o de la ne tɛ tugu jeunesse c'est que ka tugu mɔgɔw ko ten révolution an bɛɛ jeune ye non ni danbe b'i la an b'i dɛmɛ ni danbe tɛ yen tant pis pour toi ninnu mana fɛn fɛn kɛ e la bi bilahi e tun kan ka sabali a kan ninnu mana fɛn fɛn kɛ e la bi e tun kan ka di ala ma mais k'i yɛrɛ kɛ wara ye e bɛ taa min marifa de bɛ ninnu bolo wa n bɛ min fɔ Asimi ninnu ye Ibrahim Traoré ladegi Asimi a kɛ ala kama ni n ka nin video ye Ibrahim Traoré ladegi cɛw cɛ mana faso buruja a y'a minɛ aw ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la ka marifa d'a ma ka sɔrɔ a se fini don a la ka kɛlɛ kɛ ye i ma ye Burukina bi i tɛ mɔgɔ si ye min bɛ jamana dɔgɔya i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ a tɛ kɛ comment ça s'appelle a tɛ kɛ dugu tɔgɔ a tɛ kɛ a bɛ hakɛ to kafiri dɔ bɛ k'an wele a tɛ kɛ comment ça s'appelle a tɛ kɛ Guinée a tɛ kɛ comment ça s'appelle Burkina i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ i bɛ nin ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ an bɛ min fɔ Asimi ye Ibrahim Traoré ladegi Ibrahim Traoré min kɛ u ka journaliste la o ɲɔgɔn kɛ fasoden juguw la cɛw cɛ mana i sigi k'a bɛ faso danbe bɔ a la a minɛ i ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la ka taa kɛlɛ kɛ ye banjagara binna dɛ nin binna n'o y'i ku minɛ ka taa n'i ye nord la i bɛna dɔn ko min b'a la n'o y'i ku minɛ ka taa n'i ye nord la i bɛna dɔn min bɛ kɔrɔnfɛla la ye kafiriw sigilen b'an da la a bɛɛ da baraba bɛɛ bɛ Bamakɔ de a faso kumasulu den bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ de Asimi Ibrahim Traoré ladegi cɛw cɛ mana faso nɛni i y'a faamuya a minɛ i ka taa n'a ye kɛlɛkɛyɔrɔ la a minɛ i ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la ka taa faso bɔ bolo la bilahi n'a taara yen nɔ ni marifa y'a ku tigɛ n'a nana a b'a hakili sigi i m'a ye Burukina molobaliya tɛ kɛ yan
Burkina molobaliya tɛ kɛ i tɛ Burkina bɛ si de k'a bɛ t'i sigi ka Ibrahim Traoré lagosi i t'a ye i b'a ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ i ka décision ta cɛw cɛ mana faso dɔgɔya fini don a la i ka taa n'a ye kɔrɔnfɛla la a se b'i ye bi maliyɛn bɛɛ b'i fɛ jamana tɛ jɔ ni sentiment ye molobaliya bɛ ɲini ka dan u bɛ ɲini ka dan sago quoi min mana tɔgɔni sɔrɔ u b'a yɛrɛ kɛ ala ye min mana jama fitinin sɔrɔ u b'a yɛrɛ kɛ mɛlɛkɛ ye ça marche plus ni fanga in tun tɛ baara la là d'accord ni fanga in tun man ɲi là d'accord mais aw ye fɛn fɛn ɲini nin fanga in fɛ a y'a bɛɛ kɛ aw ko faransi ka taa o ye faransi gɛn aw ko minisima o ye minisima gɛn aw ko RFI o ye RFI gɛn aw ye agenda fɛn fɛn di nin fanga ma o y'a bɛɛ kɛ c'est aw ka kɛlɛ yɛrɛ banna quoi aw kan ka c'est que aw kan ka taa aw ka baara de kɛ ka taa aw ka wotoro pousser walima ka taa baara wɛrɛ la quoi aw ka mission banna pewu mission fɛn fɛn a y'a ɲini a bɛɛ banna pewu aw bɛna mun de fɔ aw ɲɛ bi nin fanga in ma ɲi e ka ɲɛ wa ewa preuve baden b'an bolo dalilu bɛ yen wari taara minɛ commerçant la k'a bɛ marché d'olu ma marché ma se ka di olu ma an ni olu bɛ ɲɔgɔn na an ka bɔli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ an ka bɔli sɔn ka to bɔrɔ kɔnɔ wari taara minɛ commerçant na k'a bɛ marché du commerçant ma k'a sɔrɔ aw tɛ président ye aw tɛ ministre ye kɔlɔlɔ min b'o ko kɔfɛ an t'an da don a bɛɛ la dɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bilahi n'aw ma nin fanga in bonya an bɛ dɔ k'u fara yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ n ka sira kɔ